Espace d'interpellation o ye damakasi kɛnɛ ye ka ɲɛsi malidenw ma degun bɛ minnu da la n'a fɔyɔrɔ t'u bolo a jigiya t'u ye olu ka se ka na ɲɛfɔli kɛ jamana marabagaw ɲɛma o siratigɛ la sa maa caman de bɔra Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ka taa se Kidal, Menaka ani diaspora maaw ni ka na u ka hakɛw ɲini a kɛnɛ kan dossier 554 o de tun bɛ kɛnɛ kan a dossiew cɛla u ye 27 de ta minnu fanba bɛ tali kɛ dugukolo koɲaw kan kiri bunakun kan ani maa minnu ka saraw kɔni ŋanamuna u ka ɲɛmaw yɛrɛ fɛ dossier 430 o de tola kɔ minnu bɛna lajɛ 90 bankɛla o ma 7 o ye wasa sɔrɔ a damakasi kɛnɛ kan médiateur de la république ale min bɛ nin koɲaw yɛrɛ ɲɛma a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko salon ta kɔni ko nimisi wasa sɔrɔla damakasi sɛbɛn 38 na ka bɔ damakasi sɛbɛn 599 cɛla Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. N'a sɔrɔ bɛ bɛn o ma a ye tɛgɛrɛ fɔ an ka lajɛ